O tuma na n y'o de fɔ, den min naji bi to ka bɔ a disi rɔ, den min naji bi bɔ a disi rɔ, o den de bɛna jamana mara, wala a bɛ maaw de mara, o bɛ kɛ masakɛ de ye, o bɛ kɛ nafolotigi ye. Den min naji bi to ka don a disi rɔ, n'i y'o y'i ka denw na dɔrɔn, o kɔlɔsi dɛ, o ka ko ɲɛɲini. Sigi a baro dɔw dun bɛ yen fɔ ko bana de b'a la. Bisimilahi. Den min naji ti ja, o gɛrɛsɛgɛ tɛ ban, n'o kɔrɔla o gɛrɛsɛgɛ ti ban. Siga tɛ n na. Nin ye tiɲɛ ye. N'i y'o y'i ka denw na, o kɔlɔsi. Den min b'a nɛ don a kenke rɔ tan, kosɛbɛ, o de ye waritigi ye. Siga t'a la. Den min bɛ jɔ k'a nɛ don a kenke la, o den de bɛ kɛ nafolotigi ye. Siga t'a la. O bɛ du mara. Nka n'i ye den o den ye, yanni i k'a ye, i b'a gɛlɛnni fila fɔlɔ ye sa. Ɔ, o ɲi bi gɛlɛya. Fiɲɛ bɛ min gɛlɛ fili, n'a bɛ to k'a kɛ tan. Ɔ, ɲi de bi gɛlɛya.